Ukraine Kherson minɛna ko kura Kiev ye sebaaya jɛlen ye tilebiyanfan jamanaw fɛ. Kiev y'a latigɛ sibiridon ko tilebiyanfan jamana be siran kan ka se sɔrɔli jɛlen kɛ Irisi jamana kan. Kherson dugu minɛni ko kura don kelen o ye ko ye min tanuna ko tariku don Ukraine jamanatigi Volodymyr Zelensky fɛ. Ukraine jamana ka dɔnkili dana ni dugu nin kɔnɔ Ukraine saheliyanfan fɛ jumadon Irisi sɔrɔdasiw bɔlen kɔ yen. Kherson tun ye duguba ye fɔlɔ ye min minɛna Irisi ka bingani daminɛ kɔfɛ février kalo laban na. O waati la mɔgɔ damadɔ dɔrɔn de tun bɛ dalen b'a la ko Ukraine bena kisi. O y'o jira Ukraine jamana ka cidenjuru ɲɛma Dimitro Kuleba fɛ ani Amerik kɔkanko cɛkɛda ɲɛma Anthony Blinken ka lajɛ dɔ senfɛ. Asie Saheli kɔrɔnfɛla lajɛba dɔ kɛrɛfɛ Phnom Penh, Kuleba ko a jɛlen do dɔrɔn de be se ka se sɔrɔ ka Irisi gɛn ka bɔ Ukraine. An be sira ɲuman kan wa an ka sebaaya bena kɛ an ka sebaaya jɛlen ye. Irisi jamana ka boli Kherson na o ye fɛrɛ kura dɛsɛ ye Moscou fɛ. A ye nisɔnjɔya sɔrɔ a ta fan fɛ Angleterre jamana lakanani minisiri Ben Wallace fɛ. Kunnafonidi sɛbɛn dɔw kɔnɔ min bɔra sibiridon.